juma ye, juillet kalo tile 3 san 2026, Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan. An bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati cogoya la. Aw minnu sɔgɔlen don an na sanga ni wagati k'aw ka kunnafoni jɛlenw olu kɔnɔ. Ni an ka bi juma kunnafoni di waati selen, aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaru kɛnɛ kan. An ka bi kunnafoni gale bɛ tali kɛ état major général des armées ka kunnafoni dilenw olu kɔnɔna na. État major général des armées bɛ faso jama ladɔnniya kunun juillet kalo tile 2 san 2026, an ka wolomasiri tabaw ka sanfɛ pankuru ka ɲinini ni sɛgɛsɛgɛli kɛra sababu ye ni ka taa bɔ jatigɛ wale tigilamaw dagayɔrɔ dɔ kɔni kan Gawo worodugu sahɛli yanfan fɛ, min senfɛ u ye dankari kɛ jatigɛ wale tigilama caman olu ka ɲɛnamaya la fo ka taa se u bolofɛnminɛ caman olu ma. O don kelen, kilomɛtiri 25 Soribugu dugu kɔnɔna na, a jirala k'a fɔ an ka wolomasiri tabaw ka wulikajɔ bɔrɔ bonyana kosɛbɛ nin yɔrɔ kofɔlen na ni ka dankari kɛ banbagaci wale tigilama caman olu ka ɲɛnamaya la. État major général des armées bɛ faso jama ladɔnniya an ka wolomasiri tabaw cɛsirilen don kosɛbɛ yaasa fɛn min ye lakanako ye, ale ni basigi bɛ se ka sabati an ka jamana marabolo fan 14 bɛɛ lajɛlen na. Kunun juillet kalo tile 2 san 2026, kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko o bɛnna sɔrɔdasi kalanso école prytanée militaire de Kati ale journée d'excellence tako 22nan ma, min senfɛ an ka jamana gouvernement ɲɛmaa Abdoulaye Maïga ale tun bɛ nin kɛnɛ kofɔta in kan ni ka jɔnjɔn ta k'a di ekɔliden ma, ekɔliden min ka moyenne cayara ka tɛmɛ ni ekɔliden kulu ninnu bɛɛ lajɛlen ta kan. Ni a jirala k'a fɔ ko ni ekɔliden ninnu kɔni bɛ taa i jɔ ekɔliden 700 bɔɲɔgɔnko olu de kɔni na, min senfɛ an ka jamana gouvernement ɲɛmaa ye jɔnjɔn ta ni ka a di Korika Afisatu Sidibe ale ma, terminale sciences exactes. Min senfɛ an ka jamana gouvernement ɲɛmaa Abdoulaye Maïga ale ye jɔnjɔn ta ni ka a di Korika Afisatu Sidibe, terminale sciences exactes. Ni a jirala k'a fɔ ko ale de ka moyenne tun bɛ ni ekɔlidenkulu ninnu bɛɛ lajɛlen ta ɲɛ. O de hukumu kɔnɔna na, ni ekɔlidenkulu ninnu bɛɛ lajɛlen cɛla, ekɔliden 200 jɔnjɔn tara ni ka a di olu ma, ni o dɔw bɛ tali kɛ moto, ordinateur, tablette fo ka taa se wari ma, yaasa ka faso kanu ale ni kalan courage donni maa kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen na. Walasa ka Mali jamana ale ni Maroc jamana bolodiɲɔgɔnmaya sinsin ka taa fɛ, an ka jamana minisiri min bɛ ni ale ka baara ɲɛsinnen don an ka jamana ani jamana wɛrɛ ko koɲɛw ma, ni a bɛ wele ko Abdoulaye Diop, a jirala k'a fɔ ko ale ye association malienne d'amitié Mali Maroc ale ɲɛmaa bisimila kunun juillet kalo tile 2 san 2026. Ni kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ k'u ka kumaw bolila ni jamana kofɔlen fila ninnu ka taa ɲɛ fo ka taa se u ka bolodiɲɔgɔnmayaw nafasɔrɔ siraw olu fɛ. O de hukumu kɔnɔna na, yaasa ka ni jamana kofɔlen fila ninnu kɔni ka bolodiɲɔgɔnmayaw olu sinsin ka taa fɛ, an ka jamana minisiri min bɛ ni ale ka baara ɲɛsin don an ka jamana ani jamana wɛrɛ ko koɲɛw ma, ale association malienne d'amitié Mali Maroc ale ɲɛmaa bisimila. Binkanniwale tun tara ni ka voyage mobili fila olu sɛgɛrɛ dɔgɔkun kɔnɔna na. Kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ Gawo marabolo kɔnɔna na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kaji dugu kɔnɔna na, Gunzure commune na, binkanniwale tun tara ni ka voyage mobili fila olu sɛgɛrɛ, min senfɛ ni binkanniwalekɛla ninnu tun ye maa dɔw minɛ ni ka u kɛ kasoladen. O de hukumu kɔnɔna na, arabadon juillet kalo tile fɔlɔ san 2026, kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko ni banbagaci wale tigilama ninnu ye nin maa kofɔlen ninnu labila, min senfɛ jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko bin kɛra muso dɔw olu kan. Maliyɛnw, a y'a fɔ ko tare tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini Tunga Lafiya fɛ, a ye o waleyaw ye. Tunga Lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye. I sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan, i sen bɛ se ka ye Tunga Lafiya ka nin logement sociaux ye ale la. I dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la. Tunga Lafiya ka nin logement sociaux in a bɛna kɛ Banankɔrɔni, Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu. N'i b'a fɛ i sen ka ye a la, numéro de téléphone ta, i ka message bila WhatsApp kan, i tɔgɔ n'i jamu ka o bila. N'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn, Tunga Lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a clé d'i ma. I bɛ Tunga Lafiya ka wari sara a ye dɔɔni dɔɔni. Ni madame Sisoko Zenab Tezaga Sanogo tɛ, jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye? Tunga Lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la. Maliyɛn kelen, so kelen, ba Maliba ale kɔnɔna la. An bɛ taa kɔkan kibaru la ka kɛɲɛ ni samiya donda ye min senfɛ jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko sanji kasara b'a la ka caya jamana caman olu la, ni o dɔw bɛ tali kɛ Ghana, Togo, Benin fo ka taa se Côte d'Ivoire jamana ma min senfɛ a jirala k'a fɔ ko sanji kasara kɛra sababu ye ni ka maa 59 olu bɔnɛ u ni na, fo ka taa se maaw bolofɛnminɛ caman olu cɛnni ma min senfɛ a laɲininen don maaw k'u hakili to u yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin samiya donda in kɔnɔna na. Ɲinan san 2026 jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko funteni fanga b'a la ka bonya kosɛbɛ min senfɛ Europe jamana kɔnɔna na kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko funteni bonya kojugu kɛra sababu ye ni ka maa 1300 olu bɔnɛ u ni na. An bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ banbagatɔw olu la. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaw nin de bɛ dan sigi an ka bi juma kunnafoni dilen olu la. Aw k'an bɛn kunnafonidi kura olu kɛnɛ kan. Ala ka lakanako ale ni basigi sabati an ka jamana kɔnɔna na.